بارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقف الإمام النووي رحمه الله تعالى أكا كتاب بركة ما ينكنه أيكو كتاب الأذكار كني على كفو بوندوية ما على كفو يرو كتشا ala ko fo ko kacca ala ko fo na yoro kacca ala ko fo Allahu ta'ala ye fɛn minnu ka sariya ye ala a kacca. O de y'a to nin babu belebele a ye babu misɛnmisɛnw bɔ a la ka taa. An bɛ babu min na ni maa bɛ da ka sunɔgɔ i ka kan ka zikiru minnu kɛ, i ka kan ka Allahu ta'ala kofɔli min kɛ, ani ni kuruna ka bɔ sunɔgɔ la i ka kan ka min kɛ. Nin ye o bonda ye. O hadithi dɔ ye nin ye min sabatira alakira la kisi ani nɛɛma bɛ a ma ka bɔ Hudhaifatu ibn al-Yamani ka sira kan ko alakira kisi ni nɛɛma bɛ a ma kana idha awa ila firashihi ko alakira tun kɛra n'a y'i kafo ka taa ka dilan ma. O kɔrɔ ye mun ye? N'a b'a fɛ k'i da ka dilan kan sunɔgɔ dabɔtɔ ye o ye. O tuma na fɛ k'a tun bɛ Allahu ta'ala kofɔli kɛrɛnkɛrɛnnen façon dɔ kɛ o yɔrɔ la. A b'a fɔ bismika Allahumma amutu wa ahya. A ko n tigi Ala, ne bɛ sa ni e tɔgɔ ye, ne bɛ ɲɛnamaya ni e Allahu ta'ala tɔgɔ de ye. Ka d'a kan mun na? An b'a dɔn saya o ye fila ye, ɲɛnamaya kununi fana o ye sugu fila ye. Saya fitinin bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko sunɔgɔ, saya fitinin ye o ye. Saya belebeleba o ye nibɔ yɛrɛ ye. Ni alakira kisi ni nɛɛma b'a ma n'a tun bɛ da ka sunɔgɔ komi o fana ye saya fitinin ye, kana yatadhakkaru bidhalika al-mawt al-kubra. Ale alakira a hakili tun bɛ jigin saya ba yɛrɛ la, a b'u bɛɛ lajɛlen duwawu don ɲɔgɔn na. Bismika Allahumma amut. Ala, n bɛ sa ni e tɔgɔ ye, n bɛ sa k'e de tɔgɔ to n da kɔnɔ. Ka d'a kan alakira ale ko tɛ hadithi wɛrɛ kɔnɔ man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ni maa min n'i ka kuma laban kɛra la ilaha illallah ye k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Donc ni sara n'o ye o kɔrɔ ye k'a fɔ e sara ka ala tɔgɔ to i da kɔnɔ. Wa ahya, a b'o cogoya la, n tigi Ala, ne bɛ ɲɛnamaya fana ni e Allahu ta'ala tɔgɔ ye. O kɔrɔ ye anw da bɛ e Allahu ta'ala tɔgɔ la an ka lahalaya bɛɛ lajɛlen na, an sunɔgɔ tuma an'an kunu tuma, an'an sa tuma an'an kunu tuma. O tuma na fɛ Ala e tɔgɔ de bɛ an da. O de ye bismika Allahumma ahya wa amut. Ala, ni e tɔgɔ kelen ye, ni e Allahu ta'ala tɔgɔ barikama ye, n bɛ sa n'o ye saya jinni ye, n'o ye sunɔgɔ ye, n bɛ sa n'o ye saya ba yɛrɛ ye, ani n bɛ kunu kununi fitinin na n'o de ye ayiwa ka bɔ sunɔgɔ la, ani kununi belebeleba ka bɔ kaburu kɔnɔ. Nin bɛɛ Ala, n bɛ nin bɛɛ kɛ kɛnɛ ni e Allahu ta'ala tɔgɔ ye. O ye n'a bi da a bɛ min fɔ. An bɛɛ lajɛlen ka kan ka nin durusi ka nin tanga. N'an b'an da bɛɛ an k'an jija fɔlɔ an ka seliji ta, o cɛ ka ɲi, wajibi tɛ, nka alakira ka sunna don kisi ni nɛɛma b'a ma. N'i b'a fɛ k'i da ka sunɔgɔ i ka seliji ta. N'i ye seliji ta o tuma na fɛ i k'i da i kini kɛrɛ kan fɔlɔ. O de ye alakira ka sunna ye, kisi ani nɛɛma bɛ a ma. I k'i da i kini kɛrɛ kan, i k'a daminɛ o la. Hali n'i yɛlɛmana su kɔnɔ sa baasi t'o la, mɛ i k'a daminɛ ni kini kɛrɛ ye. I datɔ la o tuma i kɛ nin fɔ bismika Allahumma ahya wa amut. O tuma na fɛ i kɛ nin fɔ, o ye alakira ka sunna ye, kisi ani nɛɛma b'a ma. Ani fana Allahumma inni aslamtu nafsi ilayk wa aljatu zahiri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. nin bɛɛ ye hadisa kɛnɛmaw ye minnu sabatira alakira la kisi ani nɛɛma b'a ma. I datɔ i bɛ nin fɔ. Nin min n'an y'o fɔ o de tun bɛ kɛ alakira ka kuma laban ye. Nka nin fana bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ i ye ayatul kursi kalan i dalen na o la. Ani fana qul huwallahu ahad o siɲɛ 3 i b'o kalan. qul a'udhu bi rabbil falaq siɲɛ 3 i b'o kalan. qul a'udhu bi rabbin nas i b'o fana siɲɛ 3 kalan fo ka taa suran bɛɛ lajɛlen laban ma. N'i tilala o la
ibo daji fiamani ibo tu itige kono idale ibolo bi fam min soro ibo keka ajoshi waso ayatul kursu fana fora anya min fana fo ne na idia odo wen fana ibse ko fana fo ko keka kuma o laban bashi tola o fana ala kira ka sunnay kishini nema bama allahumma inni aslamtu nafsi ilayk ونعم وألجأت ظاهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت ني حديثان نو أبي حديثا كنموية نمي رفلامبلو الإمام البخاري قرانات منك كبوي كتاب مانغناني كتاب مي ولا كلنا أودي كنو كنا تنويلا فنا قال كراكاتم بافو الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور تنوب الله تعالى ألمي أن لكنو أنزالي كفه وكنو نمبا كفولي با نوانزرو با نوي القيامان دودوين وبككتا علي الله تعالى كلم بيودما حديثي نمبا يرى أنا كفو كو جاس نغو أبي فافنا ما كو سيا وذلك راكوتي الحمد لله الذي أحيانا بعدما ماتنا وما تنوب الله تعالى مية أن نكون كنيفيا كادو أنا أنفعلين كوفي وما نافع الله تعالى يفهمينك نبي الله عيسى كيسالا إني متوفيك ورافعك إلي دون باو يا يرا متوفيك وآية إنكنا أقرأ أي منيمك كوني الله تعالى بني لسنو كسرك يلا نيني أني إفركوري فنومبلو دوبي أولو موسكا وفاتو نكا دو وفاتو يسوق فلاي ومودو وكرا سببويه وكا نبي الله عيسى أكسانا يلا نبي الله عيسى كساياكو وتمانا في وكرا سببويه وتمانا في كنانغار لدو أولا وتمان نبي الله عيسى akani sayai ambado sayako flado folo esnoe ayret mo snoke wala yelela o chogola allah taala aya bonfe nyogonya keru ma doka katroka bili dayele ke yele ne ay wa mutawaffika inni mutawaffika wa na'am wa rafi'uka ilay od manafe don ba do ya tafsiriti inni mutawaffika infana ni alla ja ismul fa'ili dedu أنهم بعض الاسم الفاعل هو ما يستقبل من الزمان مثل المضارع وطمع إني متوفيك نبي الله عيسى نيكا أسانا يلين بانا ني جيجين تما سيرا ني نانا جيجين وطمع نافع ني الله تعالى بتلاكي فاتو تو فاتو تشغل نيوغنانا يفنا بيدو كبرو كونو سليبك إيكا وطمع إني متوفيك أقرأ نندي مكا فو أنفل وقتي من أساسا كن نبي الله عيسى كفاتورا ككبروب كشمير هذا إنكار للأحاديث المتواترة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم حديثا مننا نوي حديثا ووي حديثا منبالا ندانتولا نبونيندو أكتشا أي فما كو حديث متواتر برثي أمبادو حديثا دون باو ياك سوغو فلاي أبي فردوما كو حديث الآحاد أبي فردوما كو حديث الحديث المتواتر وما حديث متواتر ما رواه جمع كثير تحيل العادة تواطؤهم وتوافقهم على الكذب عن مثلهم من أول السند إلى منتهى لأن حديث متواتر حديث متواتر حالي على السند كوكما يرى وتيفو أننا نسرم غير جتيتوكا تلما أننا كاتشايا تشومنا نبي الله عيسى كجيلي جيان لبانا وتمنا في أوفنا أو أوكوننا بل نبي الله عيسى بيجي بوزيشن منا على كرايا فو نبي الله عيسى بيجي يرومنا على كرايا نيفو أبيجي كاسرو سلي جوتو دو على كرا مونتون دوي وبيير إكارتي كون نبي الله عيسى كتمك سلني مغوي أبا فكو نفنا على كرا مونتون دي أن لفنا أبنا ميشون منك وتمنا في الله تعالى كتشيدين وبلا جلين فو أبنا لفغا أبو بوينو وتما نزارو فنا به كروا مندو أبنا كنا كو أو كاري وتمنا في أبدا دجالو فنا أبو فغا نبي الله عيسى ما نبي مماتنا أو كتا دونزا الله تعالى يركا اسبيشاليتي ولا
كسنين قالين يشي ألما كافو وتمانا في يلا على يني كان نبي نماي إطلاع كو جلام منانا يبغى بجلا دي مغمى شغودي كتلا كو ولي كبو أولا وبلا جلين يفني معارضة لكتاب الله وسنة رسول صلى الله عليه وسلم نبلا جلين يكرفوه كألا كراكا كمو نوني كألا كراكا كمو سجي أوكو نبي نمايا أديران نبي لا يسامى يلا ما بورا أديتما كلاما أفوا ma bora Allah taala nabila isa suganti mana ga jaladi ama ka ken nabi nyumaye ka ke chiden ma boro kala mawa wani ala yo limité ko sigi ko be dokala ala be tla ko jo abetla kana diana bana pour la mu membe ola ot manafe ni fe bal nanga limenani ay do mutawaffika ni yorayna ot manafe suno de do وطن بسمك اللهم أموت وأحيا نبدا أبوفو نابولي الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور نندو سرمانينو أمبكا كانك نون دروسي ناولا كبس نغولا وطمنا في أمبني أن يغنافو أننا يرى حالي سورة آل إمران لبنا كرا تنبوكو فنا كلام تمادولا إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في إلى آخر الآيات كرات موفنا كلا ثم يمسح بها النوم عن وجهه توكا نيرا سالونا كفسنغو كفران كبو أنيدالا ني أوي أكورا يموي ما كداني على كوي ما كوليني على كوي ما كي كانينا بلا جرينك على كولا وتمانا في إنن كنا كنا نيغاتو ودي على كراكا كمانيا واني حديثين أسباتيرا كتابو كونو قرآن يرد تمنين كفه كتابو مانغناني كتابو مي نو الإمام البخاري كان حديث كنمانية نو صحيح البخاري أننا أودي كونو قال كرا داتو كاتمبنين فو نعم نعم بسمك اللهم أحيا وأموت وأحيا ألا مبساني إتغوي ألا ملكني إتغوي الحمد لله وينا ولله تنوب علي الذي أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور parce que Allah Ta'ala yi sunogoyin ke adamana saya fitini tuma dawla ni sunogora ni Allah Ta'ala ko kinni ndasagi ima ibella kunu ka dese odon otuma etro bi ka ko shu mais Allah Ta'ala be hinela kinni mbo bochugo krengrene yana otuma ni wi kunu tuma fana sera Allah Ta'ala be ni la sage ka boima o masami fa katla ki nyanamaya wa Allah Ta'ala ikakan ko tano ora to ala kiraya tano an fana ka kan ka hadithi an ka labara an ka ɲɛnamaya kɔnɔ o tuma n'an b'an da bɛɛ n'an bɛ taa an ka dilan kan an ka nin fɔ n'an kununa fana an ka nin fɔ nin de ye alakira ka sunna ye kisi ni nɛɛma ba ma ani bakara naam ani ayatul kursiw kalanni k'a fara mu'awwidhatayni kan k'a fara qul wallahu kan o tuma a ka ca la maa o maa bɛ nin ladabiw ninnu sabati i datɔ la a ka ca la sogo kirikaraw a ka ca la bana kirikaraw akachala fitnaw la jarabilu danfan wa toro Allah Ta'ala bi kishi kabwa bela jelema limadha liannaka i'tasamta billah wahtafazta bihi kadaka yi boloke alala yi yere tanga ala yi yere kalfa kata ale Allah Ta'ala ma otman bo faye chugomna hadithi nunu bi fode pour que ka labara akalangal lameni o doronte durusi tam munum bala namso ko durusi anga to ka fo abanga nyana maya lakana o ya nafa foloy an nafa do fana moye ala kiran no amba ko bara o yere ala nafa la belebele bay o tuma mabela jere ka anga to kenike ni bidda bismika allahumma amutu wa ahya o tuma nabi ko fo ni be ni willa ka bos no wala fana alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur hadithin hudhayfa ibn al-yaman aga hadithin korodene ko ala kira yere tumba keta kishi ani nema be ala kirama hadithin a korodene na'am قال يقولون يسألونك الجنة قال يقول وهل رأوها قال يقولون لا والله يا رب ما رأوها قال يقول كيف لو رأوها قال يقولون لو أنهم رأوها كانوا أشد عليها حرصا وأشد لها طلبا وأعظم فيها رغبا قال
فمما يتعوذون؟ قال يقولون يتعوذون من النار. قال فيقول وهل رأوها؟ قال يقولون لا والله ما رأوها. فيقول كيف لو رأوها؟ قال يقولون لو رأوها كانوا أشد منها فرارا وأشد لها مخافة. قال فيقول فأشهدكم أني قد غفرت لهم. قال يقول ملك من الملائكة فيهم فلان ليس منهم إنما جاء لحاجة. قال هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. متفق عليه. نعم. وفي رواية لمسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن لله ملائكة سيارة فضلا يتتبعون مجالس الذكر، فإذا وجدوا مجلسا فيه ذكر قعدوا معهم، وجف بعضهم بعضا بأجنحتهم حتى يتملوا ما بينهم وبين السماء الدنيا، فإذا تفرقوا عرجوا وصعدوا إلى السماء فيسألهم الله تعالى وهو أعلم من أين جئتم، فيقولون جئنا من عند عبادك لك في الأرض يسبحونك ويكبرونك ويهللونك ويمجدونك ويسألونك. قال وماذا يسألوني؟ قالوا يسألونك جنتك. قال وهل رأوها؟ وهل رأوا جنتي؟ قالوا لا أي رب. قال فكيف لو رأوا جنتي؟ قالوا ويستجيرونك. قال ومما يستجيروني؟ قالوا من نارك يا رب. قال وهل رأوا ناري؟ قالوا لا. قال فكيف رأوا ناري؟ قالوا ويستغفرونك. فيقول قد غفرت لهم وأعطيتهم ما سألوا وأجرتهم مما استجاروا. قال فيقولون رب فيهم فلان عبد الخطاب إنما مر فجلس معهم، فيقول وله غفرت. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. نعم. ني بوندا من بايرا كافو ما كان كي يرى سبالي ما منون به ala ko fɔ sɔgɔmada fɛ u bɛ ala ko fɔ wulada fɛ ala ko fɔ b'u ka kow kɔnɔna na maa ka kan k'i yɛrɛ sabali olu la maa i kana to abada i k'olu jɛ i n'olu kɛ ye ɲɔgɔn fɛ. o kuma kɔrɔ ye mun ye ko Allahu taala ko kuranna kɔnɔ wasbir nafsaka ko alakira Muhamadu i k'i yɛrɛ la sabali i k'i yɛrɛ la muɲu k'i yɛrɛ la muɲu mun kan k'i yɛrɛ la sabali mun kan maa minnu bɛ yen n'u bɛ Allahu taala ko fɔ sɔgɔma fɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ Allahu taala ko fɔ wulada fɛ n'u bɛ ala ko la i k'i yɛrɛ bila olu kan i k'i yɛrɛ habisi olu kan i kana to i n'olu kɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ɲa wala ta'du aynaka anhum alakira Muhamadu i ni kɔmɔgɔw maa minnu majigilen don ala ko la maa minnu bɛ diinɛ ko la olu ka ala ko fɔw k'i kana sɔn abada k'i ɲɛ tɛmɛ olu kan olu de y'i jɛ ɲɔgɔn ye maa ka kan k'i sen don maa minnu sen na o ye ala ko fɔlaw de ye maa ka kan k'i sen don maa jumɛn sen na o ye masa taala bonyabagaw de ye o tuma ko Allahu taala y'o fɔ kuranna kɔnɔ ko alakira i ɲɛ kana jɛngɛ olu ma fiyewu turidu zinatal hayati dunya
k'a fɔ i bɛ diɲɛ ɲɛnamaya ɲini nafolobatigi kobatigi jɔyɔrɔbatigi k'i ɲɛ kɛ k'olu viser k'i ɲɛ tɛmɛ batokɛlaw kan maa minnu mago bɛ ala la maa minnu mago bɛ ala kofɔ la sɔgɔma u bɛ seliw la wula fɛ u bɛ seliw la ka taa fajiri la u bɛ fitiri c'est-à-dire u bɛ alahu taala kofɔ la k'i kana to abada i ɲɛ kɛ tɛmɛ olu kan i k'i jija ka duumi olu fɛ i k'i jija ka sigi olu fɛ dɔnnibaaw y'a jira k'a fɔ nin wula nin sɔgɔma min fɔlen filɛ nin ye fajiri selilaw b'o kɔnɔ lansara selilaw fana b'o kɔnɔ an bɛ walanda minnu kɛ nin ye maa minnu fana sigilen bɛ yan nin bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ kuranɛ tafsiri kɛtɔ wali alakira ka hadithi kalantɔ wali fiqhu ɲɛfɔtɔ wali diinɛ ɲɛfɔtɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ don ala kofɔ jamakulu kan maa minnu fana sigilen bɛ misiri kɔnɔ u bɛ alahu taala kofɔli la hali ni darisu tɛ yen min bɛ kuranɛ kalan na o b'o la min bɛ subahanallahi fɔ la o b'o la fo ka taa ayiwa se ayiwa seli wagati ma yan'u ka jɛnsɛn nin bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ hali maa fila u sigilen bɛ kɛ ɲɔgɔn waju u sigilen bɛ kɛ ala ka nɛɛmaw ka isti'radu k'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ karisa ne kɔni bɛ ala tanu bi dɛ ala ye nin kɛ ne ala ye nin kɛ ne ala ye nin kɛ ne nin bɛɛ lajɛlen bɛ don alahu taala kofɔli kɔnɔ wa maa minnu bɛ nin cogo in na tan ko ala kira k'i kana to abada i ɲɛ kɛ tɛmɛ olu kan ka pan ka taa mɔgɔw kan maa minnu b'a la n'olu nin yɔrɔ kɛra diɲɛ ye n'u bɛ diɲɛ de kan k'a ɲini nin ye kuranɛ aya ye parce que n y'a fɔ aw ɲɛna al-imam nawawi ale ka taabolo ye fɛn min ye n'a nana ni babu kun ye babu titiri ye a bɛ kuranɛ lajɛ ni kuranɛ aya dɔw bɛ yen nɔ min bɛ bɛn a ka kuma in ma o tumana fɛ a bɛ na ni o ye ni kuranɛ aya tɛ yen wala a tilalen ko kuranɛ aya la o tuma a bɛ na ni hadisi dɔ ye a nana ni hadisi janba dɔ ye hadisi min b'a la n'a minana ka bɔ abu hurayra ma ala ma diɲɛ n'a ka bɔ a ma hadisa ni bukhari ani muslimu u bɛɛ lajɛlen bɛnna a kan hadisa in lakalini kan nin b'a yira k'a fɔ nin ye hadisa ye aw bɛna min mɛn hadisa kɛnɛman don alahu taala ka kuranɛ yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ kitabu mangɛnɛ ni kitabu min ye a nana o kɔnɔ ko ala kira ko kisi ani nɛɛmɛ b'a ma nin ye hadisi in ye inna lillahi malaikatan sayyahin a ko i k'a dɔn k'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ ala ye inna lillahi malaikatan lianna malaikatan huwa ismu inna muakharan wa inna wa anna walakinna wa ka'anna wa layta wa la'alla hadhihi min an-nawasib التي تنصب الأسماء أسماءها نعم وترفع أخبارها إن لله ملائكة كم ملكة الله تعالى بلو ملكة ننو سياحين ولوبك يالا في الطرقات السرولة ملكة جمع كل دو spécialistes don meleke kɛrɛnkɛrɛnnenw don ala y'olu dan k'u ka baara bila mun na u b'u bila ala b'u bila ka na diɲɛ kɔnɔ ala b'u bila ka na dugu kɔnɔna na u bɛ bɔlɔnw lajɛ u bɛ kaarew lajɛ u bɛ misiri kɔnɔnaw lajɛ ɲɔgɔn kafo yɔrɔ u b'o ye o tumana fɛ n'u tora o la n'u nana ka na maa dɔw ye u bɛ walanda ninnu n'a ɲɔgɔnna ka nin ye ala kofɔ ye wali u ye maaw sɔrɔ u bɛ kuranɛ kalan na ko denmisɛnw bɛ sigi kuranɛ kalan minnu kɛ kuranɛ durusiw wali u ye waajuli kɛyɔrɔ sɔrɔ o tumana fɛ ala kofɔ yɔrɔ wali maa damadɔ yɛrɛ de sigilen bɛ u bɛ alahu taala kan k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ i ta la k'a fɔ subhanallah alhamdulillah bɛɛ lajɛlen sɔgɔlalen bɛ i ta la komi i b'o ye misiri dɔw kɔnɔ cogoya min na safo ni fitiri cɛ hali ni darisu tɛ yen i bɛ bɛɛ yɛrɛ kɛlen sɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'i ta la dɔw bɛ kɛ ɲɔgɔn kalan kuranɛ na dɔw bɛ kɛ ɲɔgɔn kalan fɛn wɛrɛ la dɔw yɛrɛ occupelen bɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ don nin kɔnɔ mɛlɛkɛ ninnu bɛ jigin alahu taala b'u lajigin u bɛ yaala diɲɛ kɔnɔ nin cogo in na n'u fɔlɔ min ye nin n'a ɲɔgɔnna ye komi kalan in n'a ɲɔgɔnna ni min y'o ye o bɛ sɔrɔ ka tɔw wele a ye na ala y'aw lajigin mission min kama a kɔngili yɔrɔ dɔ filɛ nin ye a ye na ninnu filɛ ala kofɔlaw dɔ ye an b'a ɲini alahu taala fɛ an filɛ nin sigi min na ala k'o kɛ nin sigi in dɔ ye a ko mɛlɛkɛ ninnu n'u ye ɲɔgɔn wele ka na k'u bɛ kɛ u bɛna n'u kamaw ye k'u kamaw kɛ ka maaw lakooli u b'u kamaw kɛ ka maaw lakooli u kama in bɛ kɛ ka maaw lakooli k'o kɔrɔta k'o dada ɲɔgɔn kan k'o kɔrɔta fo ka taa se san min b'a la n'o ka surun dugukolo la u bɛ nin bɛɛ lajɛlen fa aw niveau la n'aw sigilen bɛ mɛtiri 20 kɔnɔ n'aw sigilen bɛ misiri kɔnɔ o tuma nin niveau la ka taa u bɛ taa nin bɛɛ lajɛlen na k'u kamaw kɛ ka aw kooli ka kama ninnu yɛlɛ k'a yɛlɛ fo ka taa se kabakolo ma kabakolo min b'a la n'a ka surun diɲɛ na ko u bɛ t'o la o tuma u bɛ sigi o fɛ u bɛ lamɛnni kɛ o fɛ o tumana fɛ
n'u tilala o mission la u bɛ yɛlɛ ka taa Allahu Taala fɛ ko Allahu Taala bɛ u ɲininka yala u bɔra yɔrɔ jumɛn ale Ala b'a dɔn u bɔra yɔrɔ min na ale Ala b'a dɔn ko minnu kɛra mais ale Allahu Taala b'o kɛ ishharan bi fadli haula Ala b'o kɛ maa minnu tun bɛ Ala ko fɔ in na pour que k'olu ka fasamantiya yira pour que k'olu ka kɔrɔta yira pour que k'olu ka Ala ko yira pour que olu ka fusaya u b'o yira o de y'a to Ala b'u ɲininka nin cogo in na aw dun bɔra min an bɔra karisalakaw fɛ an y'a sɔrɔ o bɛ Allahu Taala an y'a sɔrɔ o bɛ kɛ Allahu Taala bonya an y'a sɔrɔ o bɛ kɛ Allahu Taala saniya fɔ an y'a sɔrɔ o bɛ kɛ bonya façon bɛɛ lajɛlen sɛgɛ Allahu Taala ma i kofɔ bɛ u nɛn kan u sirannen bɛ i ɲɛ Allahu Taala bɛ mɛlɛkɛ ninnu ɲininka ne ka jɔn ninnu u bɛ kɛ ne bonya ye u bɛ kɛ ne Allahu Akbar fɔ ye u bɛ kɛ ne subhanallah fɔ ye yala u ye ne ye wa parce que la tudrikul absar maa si tɛ Ala ye nabi ɲuman tɛ Ala ye diɲɛ kɔnɔ yan ciden tɛ Ala ye diɲɛ kɔnɔ yan Allahu Taala kɔni bɛ ye alijinɛ de kɔnɔ wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira o tuma n'a fɛ kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun innakum latarawna rabbakum Allahu Taala ka ciden a ye nin fana fɔ donc Ala ale ma ye maa fɛ yan kira mɛ Ala ye diɲɛ kɔnɔ yan hali sana yɛrɛ la Ala kira mɛ Ala ye o tuma n'a fɛ nabi ɲuman mɛ Ala ye i m'a ye Musa y'a ɲini Ala fɛ k'a b'a fɛ ka Ala ye a ko lan tarani k'i tɛna ye walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makana fa sawfa tarani nabila Musa i ye ne yeli ɲini o tuma n'a fɛ taa kulu in kan ni kulu sera ka sabati a nɔ na o tuma n'a fɛ i na ne ye nka ni kulu ma se ka sabati i tɛna se ka ne ye dɛ Musa naam falamma tajalla rabbuhu liljabal tumana mina ni Ala y'i yengen kulu in kan kulu in nana kari wa kharra Musa sa'iqa nabila Musa o yɔrɔ bɛɛ a bɔra k'a kirin lew tumana mina n'a nana kodɔn a ye Allahu Taala subhanallahi fɔ k'a yɛrɛ segin Ala ma nka kuma kɔrɔ ye min ye Ala t'i ye diɲɛ in kɔnɔ yan o tuma Ala b'a fɔ u ye yala u bɛ nin bonya in bɛɛ la u bɛ nin subhanallahi fɔ in bɛɛ la k'a ɲɛsin ne Ala ma yala u ye ne Ala ye wa u ma ne Ala ye dɛ u sigilen bɛ ka n ka kitiw lamɛn u sigilen bɛ ka hadisaw lamɛn u sigilen bɛ ka kuranɛw lamɛn u sigilen bɛ ka Ala bonya u sigilen bɛ ka yala u ye ne Allahu Taala ye wa u b'a fɔ ko o ma ye Allahu Taala ye Ala b'u ɲininka ko yala nin ye ne yebali ye ninnu fɛ u bɛ kɛ siran ne ɲɛ u bɛ ka ne subhanallahi fɔ alhamdulillah Ala k'an ye nin jamakulu in na an bɛɛ lajɛlen dan bɛ Ala la an bɛ siran ɲɛ mais an ma Allahu Taala ye o tuma a b'u ɲininka yala n'u tun ye ne Allahu Taala ye yala u ka lahalaya tun bɛ kɛ cogo di mɛlɛkɛ ninnu ko tiɲɛni yɛrɛ la u ka lahalaya tɔ a bɛ bonya u tun bɛ dɔ fara i tano kan u tun bɛ dɔ fara i saniya kan u tun bɛ dɔ fara i ka bonya kan u tun bɛ dɔ fara i ka Ala ɲini i ka ko ɲɛɲini kan Ala o tuma na fɛ a bɛ sɔrɔ ka u ɲininka aw ka kɔlɔsi la aw mɔgɔ minnu filɛ nin ye n'u bɛ Ala ko in na tan o bɛ kɛ mun ɲini de ne ni aw an bɛɛ lajɛlen filɛ an tɛ kɛ sanu ɲini nin na an tɛ kɛ wari ɲini nin na an bɛɛ bɛ kɛ Allahu Taala de ka diinɛ kan k'a ɲɛɲini o tuma mɛlɛkɛw fana bɛ taa sariya ni o de ye o ko Ala u bɛ ka fɛn min ɲini Allahu Taala fɛ o ye alijinɛ de ye u ka laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ alijinɛ kɔnɔ o de y'u ka ɲinita ye Ala b'a fɔ u ye yala ninnu bɛ kɛ alijinɛ ɲini u ye alijinɛ ye wa ninnu ye alijinɛ ye wa parce que maa ka wuli fɛn kan k'i b'a ɲini k'i jija a la karatata n'o y'a sɔrɔ i y'a ye u ko Ala o ma alijinɛ in ye dɛ nka an y'a kibaruya kɔnɔ mɛn kuranna kɔnɔ an y'a mɛn kibaruya la kibaruya min b'a la n'an dalen b'a la hali n'an yɛrɛ ka ɲɛla yeli ye o tuma Ala b'u ɲininka nin y'u alijinɛ ye bali ye yala n'u ye alijinɛ ye nin na yala o bɛ kɛ cogo di o tuma na fɛ mɛlɛkɛw b'a fɔ ko Ala tiɲɛni yɛrɛ la nin ye ninnu alijinɛ ye bali ye u sirannen bɛ Ala ɲɛ u bɛ ka alijinɛ ɲini u bɛ ka nata u bɛ ka dugawu k'u yɛrɛ ko k'u don alijinɛ kɔnɔ u m'a ye Ala n'u nana ka na alijinɛ in ye o tuma n'a fɛ tiɲɛ na u ka alijinɛ ɲini a bɛ bonya dɛ kosɛbɛ kosɛbɛ u ka alijinɛ wele fana u bɛ bonya Allahu Taala b'a ɲininka tugun aw y'a sɔrɔ aw ka sɔmi na ninnu bɛ siran fɛn jumɛn ɲɛ u bɛ ne Ala bonya ko min na o fɔra sisan u bɛ alijinɛ ɲini ko min na o fɔra sisan u bɛ siran fɛn jumɛn fana ɲɛ mɛlɛkɛ ninnu b'a fɔ u ka kɔlɔsi la an'u ka yeta la u bɛ siran tasuma de ɲɛ Ala b'u ɲininka yala u bɛ siran tasuma in ɲɛ u ye tasuma ye wa u ye jahanama ye wa o de y'a to u bɛ siran a juguya ɲɛ an b'a ɲini Allahu Taala fɛ Ala kana ɲɛ da jahanama kan Ala kana ɲɛ da kan hala kibaru an b'a ɲini Allahu Taala fɛ jahanama ko Ala k'an kisi a ma o tuma na fɛ Ala b'u ɲininka yala n'u tun ye jahanama in ɲɛ don mɛlɛkɛw b'a fɔ Ala ye tiɲɛni yɛrɛ la n'u tun ye jahanama in ɲɛ
u ka siran tun bɛ bonya a ɲɛ u ka boli tun bɛ juguya a ɲɛ u ka bato tun bɛ juguya pour que Allahu Taala kɛ u kisi ka bɔ tasuma nin ma cogoya min na o tuma n'u tilala nin bɛɛ lajɛlen na u ye compte rendu kɛ Ala ye Ala y'o sɛgɛsɛgɛ sisan u y'a fɔ Ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn Ala b'an dɔn kɛ ko mɛlɛkɛ ninnu nali ɲɛ Ala b'an dɔn mɛlɛkɛ ninnu kɔfɛ Ala b'an ka Ala ɲini dɔn Ala b'an ka Ala bonyafɔ dɔn Ala b'an ka siran tasumaya dɔn mais Allahu Taala ye nin kɛ mun na dɔnnibagaw y'a fɔ ko pour que ka maa ninnu samantiya k'o yira o tuma n'a fɛ kuma laban na sa nin dialogue ni hiwaru ni mɛlɛkɛw ni Ala cɛ Allahu Taala bɛna kana kuma in k'a datugu a b'a datugu ni fɛn min ye o tuma n'a fɛ aw mɛlɛkɛ minnu taara n'aw y'u koole n'aw y'aw kaman kɔrɔta u kunna fɔ ka taa se sanfara ma o tuma n'a fɛ n b'aw bɛɛ lajɛlen kɛ seere ye k'a fɔ ko ne yafara u ma alhamdulilahi rabbil alamin Allahi rabbi an b'a ɲini Allahu Taala fɛ n'a tɔgɔ sanuman bɛɛ ye n'a mankutu sanuman bɛɛ ye an ka nin Ala kofɔ yɔrɔ ninnu Allahi rabbi Ala k'an ye nin kɔnɔ Ala k'an kɛ mɔgɔw ye Allahu Taala yafara maa minnu ma o tuma n'a fɛ Ala b'a fɔ ko tuma ko n y'aw kɛ seere ye anni qad ghafartu lahum ko n yafara maa ninnu bɛɛ lajɛlen ma u ye ne Ala min bonya n sɔnn'u ka bonya na u ye ne Ala dali alijinɛ min na ne Allahu Taala y'a d'u ma u siranna tasuma min ye nin ye ne Ala y'u kisi o ma n yafara u ma n y'u mago to o tuma n'a fɛ yanni kuma ka ban mɛlɛkɛ dɔ b'i kanto Ala an kɔni de taara an y'a ye cɛ dɔ tun bɛ yen maa dɔ tun bɛ yen o nakun tun tɛ walanda ko ye o nakun tun tɛ Ala ko ye fɛn wɛrɛ de tun bɛ o bolo a bɛ se ka kɛ i nakun tɛ Ala ko i nakun tɛ darisu ko ye mais dɔ de bɛ yan dɔrɔn i nana affaire dɔ traiter o fɛ Ala o fana tun b'u la dɛ e de kan bɛ k'i yafara bɛɛ ma karisa ni karisa olu tun bɛ yen olu ka laɲini tun tɛ Ala ko in ye dɛ o de y'a to maa k'i ŋaniya jɛya hali ni mago b'i bolo yan hali ni rendez-vous b'i bolo yan i bɛ wuli i ka so tuma min na i k'a ŋaniya i ni Allahu Taala cɛ n ka priorité fɔlɔ n bɛna kɛra walanda lamɛn n bɛna kana seli in de kama n bɛna Ala ko in de kama ni ni karisa ye ɲɔgɔn ye kɔnɔ ni Ala sɔnna baasi tɛ o fana na e bɛ don a kɔnɔ o tuma Ala b'a fɔ u ɲɛna mɛlɛkɛ ninnu ɲɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ maa min filɛ o ye n'o nakun tun tɛ ni Ala ko fɔ n ye n y'aw kɛ seere ye n yafara o tigi fana ma ka d'a kan mun na ninnu ye jamakulu sanuman minnu ye ninnu ye sigiɲɔgɔn saniya minnu ye maa si tɛ kunnagoya n'u ka sigiyɔrɔ ye ne Allahu Taala ne kɛ yafa ninnu ma karisa ni karisa o min mana kama u dun sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ne Ala k'olu to yen non o masa tɛ ne Allahu Taala ye ale Allahu Taala ka hɛrɛ o yiriwalen don ko n yafara o bɛɛ lajɛlen ma o kɔrɔ ye maa min nana kama maa min mana kama e y'a lamɛn sa ko Allahu Taala yafara nin bɛɛ lajɛlen ma o tuma n badenw nin de y'a to Imam Nawawi ye baabu bila ko maa k'i jija Ala ko fɔ yɔrɔw la i kɛ ye ye i ɲɛ bɛ halaki caman n'a bɛ jigin Allahu Taala a bɛ kɛ jamana in a bɛ kɛ diɲɛ tanga ni kuranna kalan ninnu de ye a bɛ kɛ diɲɛ tanga ni Ala ko ninnu de ye an y'o fɔ responsable ye kelen tɛ fila tɛ jamana in a donna ko minnu na nin ye ni Allahu Taala y'a bɔ a kɔnɔ nin ko in tilancɛ jamana dɔw cira o sababu la mais o ɲɔgɔnna tan kɛra an fɛ yan alhamdulillah hali bi an bɛ bɔ ka bi la an ka kow bɛ kɛ tan n ko girinno min b'o la o ye Ala ko de ye Ala ko kɛnɛ kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ setanama minnu bɛ n'u bɛ kɛ lasuli kɛ Ala ko in na wallahi Allahu Taala ka gindo ale Allahu Taala de b'a dɔn dɛ mais kuranna kalan minnu bɛ kɛ Ala bonyali minnu bɛ kɛ Ala ka walanda minnu bɛ sigi mɔgɔw bɛ Ala ko minnu na misiri minnu bɛ ni seliw bɛ k'a la kuranna kalanyɔrɔ minnu bɛ yen kalanyɔrɔ minnu bɛ yen la ilaha illallah fɔba minnu bɛ yen sarakati bɔla minnu bɛ yen ɲɛlɛkɛla minnu bɛ yen dusukuntigi minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ siran Allahu Taala ɲɛ jamana in a ka se ka sabati Allahu Taala ta kɔfɛ Ala ye nin de kɛ sababu ye o ka politiki tɛ tugun ɲɛmɔgɔ ko tɛ tugun fɛn wɛrɛ tɛ tugun nin bɛɛ lajɛlen kɛra anw jigi ye Allahu Taala de ye ni maa min dun ni jigi kɛra Allahu Taala ye Ala t'i jigi waro e m'a ye hali u kɛrɛfɛ sigibagaw dama n mana darisu ko la n tɛ darisu ko la karisa kɔni bɛ yen n'a tilala marché ko dɔ bɛ n'a cɛ n b'a kɔnɔ fɔlɔ parce que maa min don a ka ko ka gɛlɛn ni darisu in ma ban a tɛ foyi a mago tɛ foyi la fɔlɔ e min sigi a kɛrɛfɛ k'o ma kɔnɔ ma mɛlɛkɛw bɛ e signalé Ala ye e ko k'i yafara u ma karisa b'u la o nakun tun t'a ye dɛ Ala b'a fɔ n y'aw kɛ seere n yafara hali minnu ka
halo mun na kun da ala ko nye nya fara bela jere ma nya ka shere kada ka muna o be ma munu kerefe ni o be sigi nyogon munu kerefe ni e ka don ka fo olu sigi nyogon tse ke kuna goya ni o yew ko lu dron sauver ke here ke olu dronye ke samanta ke olu dronye ko lu kishi jahannama ma ke alijina doluma ni min fana nana ka fo ne allah taala bolu sembola ayin tu sembola ayu bela jere mba kono kada kan anana min no fe o ye alijina soro o alijina yirwa ko jugo ala yere bo bela jere do inna kundu sa o inna kuntaw inna kunya affaire wereo inna kunya affaire traitereo inna kunya marché ko yo inna kunya muso ko fenfe i bela jere inni mago soro ina tlatuni ke allah taala ka ya fain soro ni hadithi ni ndene wa hadithi nana kitabu min kono anana bukhari muslim kono muttafaqun alayh hadithani bukhari muslim bena kaboma ni qur'an ngon takaba tuma min bo kono o temenen ko fe kitabu min ka kene nya kono ketme kitabu bela jelen kan imam nawawi ye kitabu haditha netta o kono doni ba yirana angan chesri ala koina wallahi ala koin abada maden duzukun nyigi iba yetuma be ni yere famanama akachala iduzukun be waswasu akachala iduzukun be nogo parce que duzukun fana yefe nogo do bidala ala mo refa qur'ana kono kalla bal arana ala qulubihim ma kanu yaf'alun ko fem min bala yaksibun ma kanu yaksibun hakada ko fem min bala ni wo barake ko de kera sababu ye o tuma fe ke nogo da udzukuna ni ko jugu do ke nogo do bibla udzukuna ni ko jugu warake nogo rabina dala ni ko jugu warake nogo rabina dala ni ko jugu warake ibi tola idzukun jelenta ibe balakaye afiman kirredo fimankirinde mimbe nogo imbwala mimbe duzugin ko mimbe ka safnai mimbe ka lemuye ka jeya ka bo finyala fo kana jeya la anona we ala ko fo nunde we qur'ana kalande we ala ko nunde don abike sababu ye ma beitlobe ala ka kirula abike sababu ye ma beitlobe ala kola abike sababu ye ki lasrunya kata allah taala ma wallahi ma o ma be no de be ala ko in lame no de be wala ndanun lame tafsiru munum bike ayo qur'ana kala munum bike ala ko mogo misri konono ma o ma be gra ala ma be ba sura tigala mogo kana mado ma be ba sura tigala mogo adzuku nyiginendo ma be ba sura tigala mogo hala be kamana fila ka nyena tiga fenfena allah taala be ka so ka bela jele noya ay sigi wo sigi melekaw bina entouré melekaw ni ala ka kuma kungan ki nana ibe ala ko fola ala yasranya kama inana ibe alijine nyine la inana ibe ka boli tasma de nya ot manafe ala ba mereke nu yere ka shere ne ba onyininga yala ala bse ke meleke ke shere ko ne ya faran nu ma ala ka tlake minali were ke awkan o masatale allah taala amma ine allah taala fe amme walanda munu sigini amme qur'ana kala munu sigini amme sali munu sigini amme nyon kafu munu ga ala ko sigini mbo faina hali ka usigi misri renona danga ala ko inketa anga ni keta ni bela jele bi do akono ni bela jele ala ko fole hali mamunu mbesigi réunion na ala ko ereka ka ala ko nyefo wali association konana o ka réunion kono abe ala ko ne politique ko tala fenre tala ala ko de do misri bi ta nyefe chomi association bi ta nyefe chomi ala ko bi ka chomi kala ko bi basi chomi na ni bela jele nya ala ko foye na usigira fenfena allah taala ba kam meleke nunum blakana utem blakana ere olu kon be yala de la kira kote inna lillahi malaikatan sayyahin olu be ka yala to be bolono bo kare no ta kare na numa ya dokta ya fe be ni miya yo bisinga mo aina ala ya mbla fe min kama mission kongla aina nunum fle hal no kera ma fly usigile fle ala kola wotmo buna kana lameninke ubu kaman foloke ku kaman koli awla aw niveau naw be misri kono naw be kenemin kono aw niveau hake allah taala be meleke nunum bla ubu kaman yele kata se foka ba kolola o bela jelo koro wo yaw tangane o ye kogo de donner ça aw ni fitna ko bela jelente ale allah taala fe naw tlalat manamna pe ay nyom blasra o do meleke nunum manata allah taala be o nyininga ni nyininga li nununa aw ka ala bonya kunya moyen aw be ka munyini ala fe aw be ka sra ala eni ala che
ni mi fo e ma dɔgɔkun ni bɛ la don o don parce que hali an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farida seli mun na ni bɛɛ lajɛlen bɛ dɔn ni hadisi ninnu kɔnɔna na o tuma maa kana kɛ sababu ye k'i yɛrɛ kunnangoya adamaden yɛrɛ dɛ i kɛ waati dɔ de ɲini i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka fara ala ko kɛlaw kan parce que shetana innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya maa min saga min ni suruku b'a dun ala kira ko de ye saga ye min bɛ kɔfɛ tuma bɛɛ saga tɔw bɛ ɲɛ ale bɛ kɔ o tuma silama kana to k'i yɔrɔ jɛɲɛ silama ɲɔgɔnw na i bɛ tilen baaraw ni fɛnw na o ye garizɛgɛ ɲiniw ye nka i jija tile kɔnɔ i ni ala ko fɔlɔw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i jija tile kɔnɔ i ni ɲɔgɔnnaw aw yɛrɛ yeli aw bɛ ɲɔgɔn encourager aw yɛrɛ yeli aw bɛ ala ko diya ɲɔgɔn bolo aw yɛrɛ yeli i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i kelen tɛ o tuma fɛ aw bɛ kɛ sababu ye fana mɛlɛkɛ ninnu ka duwawu mɛlɛkɛ ninnu ka kuma in u ni alahu taala ni ɲɔgɔn cɛ aw b'o sɔrɔ an b'a ɲini alahu taala fɛ an bɛ walanda minnu sigi an bɛ fatuwaw minnu sigi an bɛ seli minnu kɛ an ka kuranna kalan yɔrɔw an ka madrasa yɔrɔw an ka réunion kow ala kow kan an b'a ɲini alahu taala fɛ alahu taala k'an ka sigiyɔrɔ ninnu ko ye hali réunion familiale min bɛ kɛ maa n'i ka denbaya cɛ en tant que du ɲɛli de don denmisɛnninw jogo donni de don ala ko sabatitɔ de don du ka taabolo ɲɛɲinitɔ de don nin bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ fana ala bɛ mɛlɛkɛ ninnu fana bila ka taa an b'a ɲini alahu taala fɛ an ka sigi ninnu ala k'u kɛ ala ko sigi ye e m'a ye e nakun tɛ e ŋaniya tɛ i mana a kama i nana i ka afɛri wɛrɛ de kama mɛ ale ala a kɛ nin bɛɛ kunnadiya e kelen ni min nana ni sigi bɛ kɛ dɔ kɔnɔ ni seli banna sa an bɛ ɲɔgɔn ye n bɛ taa ko ala k'e sen bɔ a la non ala ka hinɛ ka bon o ma anw de b'a fɔ n'o karisa nakun tɛ nin ye n'o karisa t'anw ka réunion na o ye anw adamadenw ye parce que anw ka fisamantiya koronnen don anw ye bakhiliw ye anw ye tigɛma gɛlɛnw ye mais alahu taala ka fisamantiya yiriwalen don a mɛlɛkɛw b'o fɔ a ye ka ginna k'u bɛn'o fɔ ala ye ala b'a fɔ ala b'a dɔn a tigi mana kama mais alahu taala b'a fɔ humul julasa la yashqa bihim jalisuhum ninnu de ye sigiɲɔgɔnbaw ye ninnu de ye sigiɲɔgɔn ɲumanw ye la yashqa bihim jalisuhum u kɛrɛfɛ sigibaga tɛ se ka kunnangoya n'u ye abada n y'a fara bɛɛ lajɛlen ma n y'a bɛɛ lajɛlen don n ka hinɛ kɔnɔ n y'a bɛɛ lajɛlen don n ka ayiwa samantiya kɔnɔ n y'a bɛɛ lajɛlen don n ka jurumoyafa kɔnɔ alahu taala b'o fɔ mɛlɛkɛw ye donc o de y'a to imam nawawi a ye babu ni titre kɛ ko mulazamatu hilaqi dhikri alahu taala ko fɔli a ɲɔgɔn koli yɔrɔ a ɲɔgɔn nakafo yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ko ko ni ala ko don ni réunion bɛ kɛ ka k'a kan taabolo ɲuman nin bɛɛ tɔgɔ ye ko ala ko ka d'a kan mun na al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina n'a fɔra ye ko bato ala ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma adamadenw dan dɔwɛrɛ kama fɔ ka ne bato ni ɲininkara bato in ye mun ye seli dɔrɔn don wa ayi sun dɔrɔn don wa ayi janga dɔrɔn don wa ayi bato dun ye mun ye bato definition ye mun ye al-ibadatu shaykhul islam ibn taymiyyah rahimahullah عليه الكتين العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة وما نفع كوني من بطو على يندم فمن كما فمو فم بين ni ala b'a kanu kul ma yuhibbu Allah wa yarda ala bɛ fɛn fɛn kanu Allahu taala fɛn fɛn ka d'a ye n'i y'o kɛ o tuma na fɔ o kɛra kuma ye da la wala o kɛra dusukunnako ye wala o kɛra wale ye wa yarda min al-aqwal adh-dhahira wal batina min bɛ kɛnɛ kan ni min bɛ dogo la ko nin bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ ye k'a fɔ ko bato o tuma bato kɔrɔnen tɛ Allahu taala ye ko in yiriwa i bɛ kalanden kalan na o ye bato dɔ ye i b'i ka jago la o ye bato dɔ ye i b'i ka sɛnɛ la o ye bato dɔ ye en tant que i bɛ kɛ ko in kɛ ala ko kadiri kɔnɔ haramu ko t'i ka jago in kɔnɔ iriba ko t'i ka jago in kɔnɔ ala sɔsɔ t'i ka jago in kɔnɔ i ka nin baara in fana namara t'a kɔnɔ janfa t'a kɔnɔ ala y'a fɔ cogo min na a bɛ ka kɛ ten nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko bato wa n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin fɛn fɛn na a bɛɛ lajɛlen bɛ don nin kɔnɔ kɔrɔfɔ in kɔrɔ de nin ye an b'a ɲini Allahu taala fɛ ala k'an ka sigi ninnu ala k'a kɛ nin sigiw ye tiɲɛni yɛrɛ la hali ni ko in danna nin ma an lafu b'an na koyi a fɔbaga lafulen don a lamɛnbaga lafulen don fɔ ni Allahu taala yɛrɛ hinɛna an na
ko ye ɲɔgɔn hakili jigi de ye a t'i n'a fɔ a fɔbaga ye supérieur ye ko in na a lamɛnbagaw de non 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 fɛn bɛɛ lajɛlen ye kelenya kɔnɔ kullu bini adama khata wa khairul khata'ina tawwabun adamaden bɛɛ lajɛlen ye filifɛn ye aw la filibanci ninnu maa minnu ka fisa maa minnu bɛ segin ka taa tuubi ka bɔ Alahu taala ma ala ka ɲi aw m'a mɛn hadisi kɔnɔ alakira ko kisi ni nɛɛma b'a ma n'anw yɛrɛ tun kɛra mɔgɔw ye c'est-à-dire ko san kalo 12 anw tɛ ala yɛrɛ kota fiyewu an ta bɛɛ ye ala ko ye ten ko n'o tun kɛra ko ala tun bɛ taa n'an ye pewu ka bɔ dugukolo kɔ la ka na ni mɔgɔw ye minnu b'ale Alahu taala kota u bɛ tila ka yafa ɲini ale Alahu taala fɛ hadisa in kɔrɔ tɛ laysa tashji'an 'ala al-ma'asi wa dhunub hadisa in tɛ ka mɔgɔw lasu kojugu kɛ mɛ hadisa in ye hakilisigi de ye hadisa in ye basigi de ye k'a yira an na ala y'an dilan nature min na cogo min na an taabolo an bɛ ala kota an bɛ fili mɛ n'an bɛ yafa deli Alahu taala fɛ ka ban an bɛ segin ka taa Alahu taala ma alhamdulillahi rabbil alamin Alahu taala ale bɛ diɲɛ o ma nin de ka di ala ye i bɛ fili la i k'a dɔn k'a fɔ tigi b'i la min tɔgɔ ye ko ala ni maa ko ala yafa man segin ma ala b'a fɔ n ka jɔn a y'a dɔn ko tigi b'a la a y'a dɔn ko force tigi b'a la min ye ne ala ɲangata bɛ n bolo a seginna kɔ n yafara i ma o tuma ko in ye nin ye surtout diɲɛ fitinɛ cayara cogo min na a y'a to an ka gɛrɛ misiriw la n b'o de fɔ aw ye a y'a to an ka gɛrɛ kurannaw la a y'a to an ka gɛrɛ alakofɔw la a y'a to an ka gɛrɛ hadisaw la aw m'a ye fitinɛ caya la an ye fɛnw ye bi an tun tɛ fɛn minnu ye an ye fɛnw mɛn an tun tɛ fɛn minnu mɛn kow tun bɛ yen nɔ maa tun bɛ to jamana in de kɔnɔ ka nin kibaruw mɛn ko nin kɛra yan fɛ nin kɛra yan fɛ mɛ bi a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ kɛ n bɛ min fɔ aw ye tangana wɛrɛ tɛ maa la tugun koyi ala ko in kɔ an k'an nɔrɔ ala ko in na an k'an mɔ ala ko in na ala ko fɔ na an k'a kalan an ka to a la an ka to ala ko fɔ in na ani nin bɛ nin bɔ ka bin na ala b'an tanga a bɛ jamana fana tanga a b'an ka du tanga a b'an yɛrɛ fana tanga a bɛ ka sababu kɛ maa wɛrɛ fana tanga ni anw ye ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub dusukun bɛ basigi ka mafɔ ɲɔgɔn ya ni Allahu taala ko fɔli de ye o de y'a to sahaba tun bɛ kɛ n'u ye ɲɔgɔn ye bɔlɔn fɛ a b'a fɔ ta'ala najlis nu'min sa'a ni sahabaw ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn u bɛ kɛ tɛmɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ n'an k'an sigi ka dɔ fara an ka limaniya kan u bɛ sigi ka ala ko fɔ ala y'o de fɔ hali k'i da k'i miiri ten inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar idalete beki miri sanfara danina i yɛrɛ kun danina c'est-à-dire ala y'i dan cogoya min na nin bɛɛ tɔgɔ ye ko Allahu taala ko fɔli o de y'a to dɔnnibaw ko ni maa min kɔni i yɛrɛ ye halaki kɔni bonda la alikiyaman dɔ don k'i k'a dɔn k'a fɔ bɔnɛ b'i ye c'est-à-dire ala ka hɛrɛ n'a ka yafa tali fan bɛɛ de don c'est-à-dire k'i kaman fara a bi fan bɛɛ i ko subhanallah i kisira i ko alhamdulillah i kisira i selila i kisira i ye saraka bɔ i kisira i ye kuma ɲuman fɔ i kisira i ye kuranna kalan i kisira i taara i sinji tugun i kisira c'est-à-dire kisiko ka ca i lamaga dɔrɔn i kisi bonda dɔ ta nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen ni kɔni ye tasuma sɔrɔ o la i k'a dɔn k'a fɔ e de ma kisiko in caman kɛ o de la dɔnniba dɔw ko ten waylun liman ghalabat ahaduhu asharatihi ko bɔnɛ bɛ maa ye maa min bɛ yen fɛn min bɛ kɛ sɛbɛ kelen kelen n'o sera fɛn min bɛ kɛ sɛbɛ tan k'o dan ko bɔnɛ bɛ e ye dɛ mun na parce que Alahu taala ko ten man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha bon ni nana ni ɲuman kelen ye ala b'a kɛ ɲuman 10 ye mais juguman bɛ sɛbɛ kelen fɛn min bɛ kɛ sɛbɛ 10 a bɛ kɛ sɛbɛ 100 a bɛ kɛ sɛbɛ 700 a bɛ kɛ sɛbɛ 7,000 ani fɛn min bɛ kɛ sɛbɛ 1 pe si fana kɔnɔ kelen o ka taa caya ni nin bɛɛ lajɛlen ye o b'a yira tiɲɛni yɛrɛ la tun t'a la fiyewu yɛrɛ kɔni tɛ se ka maa si jalaki i ka jahanama sɔrɔ la donc an bɛ Alahu taala tanu ala min y'an ɲɛsin walanda ninnu ma an bɛ Alahu taala tanu ala min y'an ɲɛsin kuranna ko ma an bɛ Alahu taala tanu Alahu taala min y'an ɲɛsin misiri ko ma an ka cɛya tɛ koyi an ka cɛya tɛ ala ka hinɛ de don k'a tɛ an kan
o ko misiri fan filɛ maa la maaw bɛ misiri kɔ kan minnu hakili ka bon n'anw ye misiri kɔnɔ yan diɲɛ ko la wari bɛ minnu fɛ ka tɛmɛ an kan fanga bɛ minnu na ka tɛmɛ anw kan o bɛ yen mais nin bɛɛ lajɛlen ala y'o to yen e de ye ala diya ala kana ni e ye k'e gɛrɛ ala ko la k'e gɛrɛ seli ko la k'e da ye ala ko la hada fadlu min Allah wallahi nin dɔrɔn ala tanu o tuma n'a fɛ maa si tɛ se k'o i ni kalankɛ ɲɔgɔn i ni baarakɛ ɲɔgɔn olu mago t'a la e mago b'a la e mun di ala ma pour que ala k'e bila a la nin fana ye ala jɛ mun na la innama hiya aqdarullah o ye ala ka latigɛ de n'i yɛrɛ y'o kɔnɔ i kan ka Allahu ta'ala tanu i kan ka Allahu ta'ala fo i kan ka Allahu ta'ala barikara wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum ni maa min n'i ye ayiwa ala ko kɛ ka Allahu ta'ala barikada ala barikada bɛ kɛ fɛn min ye ala ye min d'i ma a exploiter a lacaya na misiriw la darisiw lamɛn sarakaw bɔ ɲumanw kɛ o de ye ala tanuli ye parce que ala y'a k'i ye i fana kɛ jidili k'a la o tuma n'o kɛra k'ale ala bɛ dɔ fara a kan wala in kafartum n'aw kafiriya fana inna azabi lashadid ale Allahu ta'ala ka ɲangata o ka bon donc an ka ala tanu n bɛ min kɔni fɔ c'est à dire n'i ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigi ka taabolow lajɛ ka ko adamadenw balo cogow lajɛ maa minnu bɛ ala ko la olu de ka taabolo ka fisa ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ta kan hali n'a y'a sɔrɔ minnu ye présidents ye hali ni ala ye diɲɛ bɛɛ kɛ jamana kelen k'i kɛ a président ye yarɔ fanga kɔni dan ye wallahi maa minnu gɛrɛn bɛ ala ko la maa minnu bɛ tawhidi la maa minnu bɛ ala ko fɔ la maa minnu bɛ kuranna kalan na maa minnu bɛ hadisa kalan na wallahi o ka fisa ni i ye i bɛ taa sɔrɔ aw kana jɔ aw yɛrɛ la maa kelen min ka duloki yɛrɛ faralen don fɛn tɛ i b'a sɔrɔ o kelen a ka fisa ni président dɔw dugukolo fa ye Allahu ta'ala yɔrɔ alikɛman dɔ don donc ala ko in de don naam wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun amma dan fa wala kama foni Allahu ta'ala ko in donc an kan jija ne la an kan jija ne la inna akramakum indallahi atqakum min ka fisa ala yɔrɔ ani famaw ani présidents ani ministres ani députés ani diɲɛ koɲaw bɛɛ lajɛlen bɛ kunu alikiyama kɛnɛ kelen kan min ka fisa o don n'o kunkɔrɔtalen ninnu bɛɛ ye atqakum min bɛ siran ale Allahu ta'ala ye ala ɲɛsiranya bɛ maa min tigi dusukun na o tuma na fɛ an k'an jija laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqatul a'mal lemana tɛ kuma gansan ye koyi lemana tɛ natalankolon ye i k'a dusukun nasiri kɛ i k'a baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni fɔti minnu yer'i la maa ti dafa Allahu ta'ala ye hinɛ masa ye Allahu ta'ala kɔni hinɛ masa en tant que e kɔni bɛ yafa ɲini Allahu ta'ala fɛ ala bɛ yafa i ma innama tawbatu ala Allahi lilladhina ودي توبي الله تعالى بقول مجمع الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما أنا مفوق في 102 وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن وكان على تصوم ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما أنا نكون مغوي أم بفلي أم بقول أم بتاما أم ببين أم بتاما أم ببين على كتابنا فهم بنا ما تانكي أم على كانك بركة أم بيافين على في أم أنجر الله تعالى ن الله تعالى صنما على بيافام من تاب الله عليه قل يا عباد الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وتمنى فالله ده هنا مساي توني حديث سوي شهر الله تمادو ما تسكون بكرون تمادو لا يبصران تمادو يجابتيه تمادو يرى لالي بيبان متشينا نبورا نه حديث سكون دوكان c'est-à-dire avec qui bolo ko iba dondo le comme kamine ala idaima imame tellement belle limena jiri tellement ibe ni sodia chomana otma nga gere ala ko yorola na fami mbala o de ni ala ka men so wama ke ko ni foko ni ngani ala naam sai ka dawati ran ko ka to ni ngali ke alala aga ni ngali jabe so ko no ye ni wati na Allah ta'ala e alla jani femu e juga dila fenu ngambe kan na barka chama soro ne no do e Viber e do e WhatsApp e modella soro je kulu bala minu nga je kulu ngala de be don mo de ni nga don mo ma sila fana be jabi tu ma dina ko an ko yali ko fana be don ni farana nyama na wa minu be Allah ta daga ni soro ni chugoina naam nin je kulu munun be ke min be WhatsApp la saw
min bɛ telegram na o min bɛ o fɛn fɛn n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn fɛn na aw bɛ ala ko de fɔ a kɔnɔ karamɔgɔ de b'a b'u ɲininka kuranna kalanw de b'a la wajibi kow de b'a la a bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ nin kulu in o fana ye kulu dɔ de ye mɛlɛkɛ ninnu fana bɛ kulu min ɲini o ye o tigilamɔgɔ dɔ de ye o tuma an k'an yɛrɛ kɔlɔsi Alahu Taala bɛ diinɛ in dɛmɛ kafiri maafiru minnu mago tɛ ala la mɛ u yɛrɛ ka baara kɛlen ala bɛ anw don alijinɛ kɔnɔ ni o ye nin ye nɛɛma bɛɛ lajɛlen de ye an bolo o tuma an k'an jija an kana an ka wagati bɛɛ tiɲɛ manamana kow ni fɛnw na an ka don ala kow la an ka kunnafoniw ɲininkali kɛ an ka kuranna kalancogo ɲininkali kɛ i bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ c'est à dire i bɛ se ka kɛ dɔnnibaba ye sisan i dalen i ka so kɛ ngɛlɛn so yɛrɛ i ma taa maa si yɔrɔ ka da nin ko ninnu kan nin bɛɛ ye ala ka hinɛ de ye o tuma an k'olu exploiter k'o ɲɛ mais caman bɛ yen u bɛ nin kɛ fotolankolon ye fotolankolon ta jɛnɛyalankolon ta kɔrɔnɔfilimuw u bɛ tile bɛɛ lajɛlen u ye o ye u bɛ youtube de kɔnɔ u bɛ jɛnɛya fɛnw na u bɛ namara fɛnw na u bɛ nkalon fɛnw na u bɛ hali kɔrɔti bɛɛ lajɛlen bɛ kalan internet kan sisan nin bɛɛ lajɛlen ye wale an k'an yɛrɛ kɔlɔsi arabu b'a fɔ fɛn fɛn sugu ma ko silahun zu haddain nbamuru a yan ka di o de ye internet n'a ɲɔgɔnna ye n'i y'a baara ɲuman kan a bɛ kɛ sababu ye i bɛ alijinɛ sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye i b'i ka diinɛ faamu mais n'i y'a yɛlɛma k'a kɛ da dɔɔni ye o bɛ kɛ sababu ye k'i kantigɛ o bɛ kɛ sababu ye k'i halaki o tuma groupe ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don groupe social minnu bɛ ni ala ko don jɛnɛya ko kuma t'a la riba ko kuma t'a la namara ko kuma t'a la janfa ko kuma t'a la fa bɛɛ lajɛlen ala ko ye o bɛɛ lajɛlen o bɛ don ninnu kɔnɔna na nka an k'an yɛrɛ kɔlɔsi sa a utilisation kɔnɔna na an k'an hakili to an ka seliw la an k'an hakili to seli wagatiw la an k'an hakili to an ka baaraw la parce que n'an fana m'a labaara ni keguya ye n'an y'an bɛɛ d'a ma cogo dɔ la o tuma a b'an ka wagati fana bɛɛ lajɛlen tiɲɛ non mɔgɔ ka kan k'i planifier de nin wagati i bɛ don nin kɔnɔ nin wagati i bɛ ɲininkali kɛ wali i bɛ lamɛnni kɛ o bɛ yen k'i n'i yɛrɛ fana bila sɛtana bolo parce que sɛtana a bɛ mɔgɔ fana nɛgɛ k'i nɛgɛ an t'an ye ala ko an t'an ye ala i fana bɛ t'o la ka t'o la f'i bɛ taa kojugu don o la i fana bɛ t'o la seli yɛrɛ i b'a wele kama o ye jɔn ka tila phrase in na fɔlɔ o ye jɔn ka tila message in na fɔlɔ seli bɛ k'a k'i dan o fana y'o halaki yɔrɔ an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la n'an y'a labaara ala ko baara la an bɛ baraji sɔrɔ a la karite Alahu Taala ale tɛ baarakɛla sara tiɲɛ kɔrɔfɔ in kɔrɔ de nin ye هذا وأصلي وأسلم على جميع أنبياء الله